Maliba TV1 jabarani filɛbagaw aw bisimila aw ka kunnafoni sentelima sanfɛ. Sibiri don n'o bɛnna avril kalo tile 18 ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 2026 golomasigi tabaga fila bɔnɛna o nin na jatigɛwale kɛlɛli dɔ senfɛ gunam ni tɔn ka sira kan ka militaire ale kɛrɛfɛ mɔgɔ min bɔnɛna o nin na o bɛ tali kɛ kapitɛni Mahamadi Danfaga la ni n'ale ye dagayɔrɔ ɲɛmaa ye kabini san 2023 ani soldat Berté n'ale tun bɛ ka moto boli. Kunnafoni sɔrɔlenw b'a jira ko bingannikɛlaw tun bɛ ka marifaw ci yanni u ka buruda fiɲɛ na. Golomasigi tabagaw ka baara kɛ ni u ka marifaw ani u bolofɛn caman ye fo ka taa se u ka motow ma. A yirala ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na halisa yaasa bolila bɛ se ka kɛ nin makofɔlen ninnu kan ni binganni senfɛ. Halisa an bɛ to lakanako bungako kan jatigɛwale kɛlɛli hukumu kɔnɔna la. Golomasigi tabagaw ye wulikajɔ fila kɛ sibiri don avril kalo tile 18 kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 2026 Lagamane Ɲɔrɔ mara la ani Kidali Worodugu yanfan fɛ ni sanfɛ pankurunw ka susuli walew sera ka jatigɛwale caman bɔ baara la ani ka u bolofɛn caman bosi u la. Moto 14 fo ka taa se u ka baarakɛminɛ caman o ma. O senfɛ jatigɛwale caman olu bɔra baara la. A yirala k'a fɔ jatigɛwale kulun ka pick-up 3 bɔ kɛra o kan ni ka o bɔ baara la ni sanfɛ pankurunw ka susuli senfɛ. Golomasigi tabagaw ye a yira k'a fɔ k'u bɛ maaw hakili sigi ko wulikajɔ ko o bɛ sen na halisa yaasa lakana o bɛ se ka sabati cogoya min na ni kɛlɛ in senfɛ. Kɔkan kibaruyaw la an bɛ taa Burkina Faso a yirala ko Burkina dɔɔni ye boloda kɛ minɛnjugu dɔw kan min valeur bɛ t'i jɔ CFA wari miliyɔn 70 bɔyanko la. O baaraw kɛra sababu ye ɲɛnaminimafɛnw marijuana ale kilogramme 77 min tun dogolen bɛ jigɛlalan dɔ kɔnɔ ani yalayala furakisɛ 389 mercure kilogramme 92 fo ka taa se cyanure kilogramme 100 ma ale ni taji litiri 20 bɔyanko min tun ŋanamuna. Douane y'a jira k'u cɛsirilen don don o don yaasa ka nin fɛnjugu ninnu yaasa ka o doni bali Burkina jamana ale kɔnɔna la. An b'a kuncɛ ni Niger jamana ka lafasa minisiri Salifu Modi ka laseli ye sibiri avril kalo tile 18 kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 2026 ko Niger jamana lakanako ko a ka fisa hali n'o y'a sɔrɔ kɛlɛw bɛ sen na. Nin jatigɛwale kulu ye ani k'a jira ko golomasigi tabaga 23 o bɛ bɔ ka taa don o don. A y'a jira ko marabagaw ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ yaasa ka golomasigi tabagaw labɛn ani ka wele bila jamana kɔnɔdenw ma o bɛ gɛlɛya min kɔnɔ u ka se ka a faamu cogoya min na. Maliba TV1 jabarani lajɛbagaw ne bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoni sentelima kɛnɛ kan. An bɛ foli ni tanu di aw ma ko kura ni Ala ma an ka jɔnya jɔ an na aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan ani nin waati kelen na.